Joe Biden ka taama tile filanan na Angola États-Unis jamana ɲɛma y'i sinsin ko bololalen baara dɔw kan minnu bɛ se ka taa a sankɔrɔtali ani yiriwali sira fɛ waasa ka se ka danfara don États-Unis ani Chine ni ɲɔgɔn cɛ farafinnagun kan. O sira fɛ États-Unis foroba baarakɛlan dɔ kɔni a lase kunnafonidilaw ma k'a fɔ ko États-Unis ka laɲini tɛ ka caman kɛ walima ka fitinin kɛ nka k'olu ka laɲini de ka baara kɛ cogoya wɛrɛ la. O la k'olu ka baara kɛcogo ni jamana dɔw ta tɛ kelen ye minnu kɔni bɛ baara caman kɛ nka k'u bɛ juru baden don jamanaw la fo u kan. O la hali n'a y'a sɔrɔ jamana kɔni tɔgɔma fɔ o bolodengɔni kɔni sinen bɛ Chine de ma. Bi États-Unis jamana ɲɛma ale tagara ɲɛ da Lobito kɔgɔjida kan ni kilomɛtiri 500 ɲɔgɔn bɛ o ni Angola a faaba ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula yen fɛrɛ tigɛra sisikuru sira fɛ fo kilomɛtiri 1300 ni kɔ ɲɔgɔn mun bɛ taga fo Zambi jamana kan. O sira fɛ o b'a to cuivre kɔni n'o ye dugu jukɔrɔ nafolo dɔ ye ka se ka bɔ Angola ka tɛmɛ o dugu fɛ nɔgɔya la. O fɛɛrɛw bɛna jamana ninnu ka sɔrɔ ko sankɔrɔta wa cogoya don États-Unis bolo ka a disi gun a sina Chine disi la farafinnagun kan. Joe Biden ale y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko sisikuru sira kɔni ko o man ka di ale ye kosɛbɛ. Lobito sisikuru sira in kɔni ni o sira ka waleya o b'a to a sira mun na maa bɛ tile 40 kɛ o ka se ka yɛlɛma ka kɛ lɛri 40 ɲɔgɔn ye.